ala ka laɲiniw sabati amin ala n'a kira ka Mamadu bisuina ayatulay min fɛ ka segin dalilu kan alhamdulillah mɔgɔw bɛ ka ɲininkali caya ne y'a fɔ a ye a bɛ don ne ka page kɔnɔ don o don ka dalilu kura bila ayatulay tɛ dalilu caman tɛ dalilu tiɲɛ don Ibo barawutu o bɛ mɔridi dɔ bolo wallahi abi hamu o b'a bolo kifi kafa abi o b'a bolo kɛsilaw o b'a bolo ayiwa a tɔgɔ ye di a tɔw inal kawma o b'a bolo karamɔgɔ irhami kamu o b'a bolo kimiyaw o b'a bolo gazali b'a bolo musalasu gazali ni musalasu kunti a bɛɛ b'a bolo latifu o b'a bolo wadudu b'a bolo a jumlaw mais i bɛ taa nɔfɛ a tɛ se ka ko dilan a b'a bolo mais kisɛ t'a bolo a bɛ lamɛn dalilu de bɛ cɛ caman bolo kisɛ t'i bolo ne ye denmisɛnnin fitinin ne si ma taa yɔrɔ si a y'a faamu n bɛ dalilu min d'a ma ne ni ala cɛ a y'a kɛ alhamdulillah f'a ka faamu dalilu mɔgɔ sabu kun ye ko dɔw de dabiri an ye yanni an yɛrɛw ka don a réseau kɔnɔ an fɛ ko non ni fa ma kɛ dɔnnibaa ye walima ni fa ma kɛ nin karamɔgɔba in ye ko i ka ngalon don wallahi bilahi ngalon don tiɲɛ tɛ dɛ dalilu ko ni fa ko kelen tɛ dalilu ko ni fa ko kelen tɛ dalilu ko ni kabila ko kelen tɛ dalilu ye ala ka sɔn ye i y'a faamu ala ka sɔn dɔ don n'a y'a d'i ma ne bɛ ka ala minɛ saraha min baara ne faso dalilu tɛ ne bɛ ka ala minɛ saraha min baara a tigi a sera Mali kɔnɔ yan a nana Mali kɔnɔ yan mais bilahi ne tɛ maa si dɔn Mali kɔnɔ ko min y'a somɔgɔ ye ne bɛ ka ala minɛ saraha min baara n b'a baara su in na n gale na alikuranɛ na dugu bɛ jɛ ala bɛ sɔn ne b'a bilahi kuranɛ ne bɛ kuranɛ ala minɛ saraha ne b'a baara su in na sini ala bɛ sɔn mais ne y'a sɔrɔ ne mɔkɛ ta de don wa ayi ne mɔkɛ ta tɛ garisɛgɛ o kama ne y'a sɔrɔ n bɛ waso ni min ye ko min ye mɔmuso ta ye o ye kilisi ye o tɛ ban o m'a fɔ adamaden mana kɛ cogo o cogo ne mɔmuso mɔden man ca a y'a mɔden min y'a ɲɛna n'a ma caya 100 ye kɔni a b'o bɔ a y'a mɔden min y'a ɲɛna n'a ma caya 100 ye a b'o bɔ mais est ce que o bɛɛ ye kilisi in sɔrɔ wa garisɛgɛ a y'a garisɛgɛ a ye baara kɛ min b'a garisɛgɛ saniya ni garisɛgɛ saniyara wallahi mɔgɔ dɔw bɛ ka na wallahi u bɛ ka na dalilu di ne ma yan karamɔgɔkɛ o dɔw ye wasa ye wallahi donc cɛ dɔ ye ne ɲininka ko ayatullah a ko ni bugu bɛ ɲɛ kan a ko yala n b'a kɛ cogo di ne ko a ma n ka dalilu tɛ n bolo i y'a faamu n tilala émission na cɛkɔrɔba dɔ ko a ko ayatullah ye foyi min ko diya ne ye i ka tiɲɛ fɔ ne ko han ko a ko ni cɛ o cɛ bɛ yen ko bugu b'a ɲɛ kan n'a ɲɛ ci dɛ a ko a fɔ a ye k'a ka taa wɔlɔ furabulu ɲini dɛ wɔlɔ kelen an b'a fɔ a ma segu k'a la wɔlɔba furabuluba in a ko a ka taa wɔlɔ furabulu ɲini a k'a tobi a k'a ɲɛfɔ a ko n'a ye siɲɛ damadɔ k'a la ayatullah ni bere b'a bolo bilahi a bɛ bere bila ka taama ka n'i lajɛ mais mun y'a se ne ma a ye ɲininka min na n ko n t'a dɔn ne tɛ min dɔn ne t'o dɔn o mɔri dɔw bɛ yen i mana dalilu bila olu b'o dɔn i mana fɛn o fɛn bila olu b'o dɔn ne ayatullah n y'a fɔ a ye ayatullah i bɛ n dolo lajɛ ne m'a fɔ n tɛ dolo dɔn koyi ne ka dolo dɔn de ma se aw dolo lajɛli ma ne yɛrɛ bɛ ka n dolo ɲɛɲini fɔlɔ ma tila o la ayatullah koloni dun ne tɛ koloni dɔn dɔnni kɔni don ne sɔn m'a ye a dɔnbaw bɛ yen ne tɛ koloni dɔn ayatullah u bɛ bɛlɛda min kɛ kun i n'a fɔ dumuyakɛ ye farani min gosi Mali maci la n tɛ bɛlɛdun dɔn wala u bɛ farani min gosi n t'o ɲɛ dɔn
an ka dunya kɛ o fara ni gosi o jara de ni cɛ yɛrɛ kuma kɛ dunya e ko a kuma de sita de tellement que nani min dara kan nka dunya la kaw bɛɛ sinankun ye kam cɛ y'a mɔ a tɔgɔ la ka tɛmɛ aw donya cɛ ɲuman i denkɛ porokotola nin kelen la koyi a nana fara ni gosi ko fara ni ko Mali bɛ gagner ja o kɛra sens contraire Micrévier ala delti ka foyi la mais ite fɛn min dɔn a fɔ i t'o dɔn voilà ni de bɛ mɔgɔ caman tɔrɔ an bɛ tɛmɛ yen a tora ite kolo in dɔn mɔgɔ dun awɔ n bɛ mɔgɔ dɔn ne n bɛ mɔgɔ dɔn ne ni ala cɛ ni muso kɔnɔma taamana ka paaranya 5 kɛ ka na kana eko kala dɛ ne b'a fɔ n'a den ye cɛ walima muso ngale na ala la o ti wuli fo n'a ma jɔ ka taama ɲɛ na n'a y'a jɔ k'a jɔ ka tila ka taama n'a ye sen paaranya 5 kɛ n'a den ye cɛ ni muso dɔ b'o dɔn n y'o dɔɔni sɔrɔ n mamuso fɛ ni mina ni muso in furu n b'a to yen tile 1 kana nin don i ka so dɛ n'i don i ka so a tɛ furu laban n b'a dɔn denmisɛnnin fitinin denmisɛnninw caman sigilen i b'u wele ka na n'i y'u wele ka na n'u bolila ka na nin bɛ du mara nin bɛ du fara n b'o dɔn n mamuso y'o jira n na walahi ne mamuso y'o taamasiyɛn fɛn fɛn jira n na ne ni kuranna cɛ ne y'o fɛn fɛn kɔrɔbɔ n y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ a fɔ o ma ko mɔgɔ dɔn mais o ye mɔgɔ dɔn kɛ min ye Bamakɔ yan i b'a dɔn musomanin dɔw jateminɛ u b'u sen jakusa ngɔlɔ k'u b'u sen da don k'o bɛ don ni hɛrɛ ye nkalon don dɛ nkalon don dɛ i bɛ Bamakɔ ka npogotigini bɛɛ bɛ taa kɛrɛ kan turabudalaw ni dasi dɔw ka kuma o de don ko ni muso min sen bɛ kɛ tan k'o bɛ don ni hɛrɛ tiɲɛ tɛ dɔ sen dayɛlɛlen don tabara nafolobaden b'o n bɛ mɔgɔ dɔn n bɛ mɔgɔ dɔn ni n ko a bɛɛ ta dɔrɔn a bɛɛ ten i y'a faamu wa o kɔfɛ dun laturu n ye dɔ kalan o la laturu ye dɔnni ye ne bɛ se k'a fɔ segere sira kan laturu dɔn b'a yɛrɛ yɛrɛ a tile la cɛ bɛɛ tɛ s'a la n m'a fɔ ko Bamakɔkaw ka tableau ka ci la ninnu dɛ minnu filɛ tableau ci la Bamakɔ yan ne laturu dɔn tɛ kelen ye u bɛna fɔ ko ne y'o lagosi ne m'a lagosi a bɛɛ ni kuranna cɛ a b'a dɔn k'a tɛ laturu dɔn a bɛ ka balo adamadenw na a bɛ laturu dɔn kelen tɛ tɛ se ka finma kɛ jɛma ye o tɛ se ka jɛma kɛ finma i y'a faamu wa laturu dɔn tɛ ko n bɛna nin don kibaru da muso finman b'a nɔfɛ jɛman b'a nɔfɛ la o tɛ e bɛ se ka laturu kɛ ka ko jumɛn yɛlɛma laturudala cɛ nana sigi sisan wa a bɛ kɛ dɔ nana sigi kɔsa in na sisan ko laturudala k'u ka laturu bɛ nkalon ye ko cɛ tɛ o fɔra min kɛ u yɛrɛ mɔnɛ dunnu la dɛ parce que aw mana bɛ don la parce que ne ma bila laturu hokumu kɔnɔ quoi sinon a bɛ na dɔrɔn a b'a fɔ ko laturu tɛ tiɲɛ laturu tɛ tiɲɛ a taatɔ dɔrɔn mobili b'a bin k'a kan kari quoi a b'a dɔn ko laturu ye tiɲɛ walima a to yen laturu tɛ tiɲɛ yan karamɔgɔkɛ e y'o fɔ ne da jumɛn ye i dabara yen dɔgɔkun kelen a b'a bolo kɛ tan a bɛ kuma mankan ti bɔ da bɛ wa mɛ mankan ti bɔ bilahi laturu de bɛ se k'o kɛ bilahi suma walahi bilahi a bɛ kuma i b'a da wa tɔ ye mɛ mankan ti bɔ laturu de bɛ se k'o kɛ mɔgɔ bɛ na ko o ye laturu kojugukɛyɔrɔ tɛ dɛ o ye laturu dɔnni de marifa dilanli da kan dɛ mɛ munna jamana bɛ condamner k'a la parce que ko bɛɛ t'a ci baa ye ko nka a kan ka ci minnu na pa a bɛ ci o la an bɛ nana mafiya k'i la e ka kɛ kura nin wa ayiwa ala k'an bɛ sɔrɔ a ma i y'a faamu o ye laturu n bɛ na n'i ye kɔnɛ ne Atulayi ko ala ka Mamadu Ivo n'a kɛra Atulayi ka kalanden n'a bɔra ne kɔrɔ yan ka taa dɛsɛ a balo la tu an tɛ dɛsɛ o jamais a bɛɛ ni kuranna cɛ laturuden lamɛn laturuden min bɛ yen ko maliju i bɛ fila ci ka kelen ci ka kelen ci badu de tɛ wa a laturuden kelen a ci sɛbɛn na 550 yɔrɔ mɔridina filɛ nin ye n'ale taara yɔrɔ min ka di mɔridina i b'o dɔn n'i taara ɲɔ gosi waati ninnu na sisan ɲɔ bɔrɛ zan ye ka na o de ka di u ye mɔriw ka taama ninnu ko ne taara wazuli la dugu dɔw la min kɛ ne taara wazuli la dugu dɔw la ko mɔriw ko ɲɔ gosili waati ninnu k'u yaala fɛ yan n ka y'a ka jaga bila kun
aga dugutigi ka jaga manja ne daga wari siga ta lawo akana siga de am warde mi mina jaga della nete wari bene wari abben qur'ana ce ne tara nga tourner na mi go ko nyogo ci wati nuna ko mordo mina jaga del aw cena wuta jaga della aw ibe mordo ko na mor chama na sala ni nyogo ci wati sero bebe taga musaga ne nyini bu shugo na kana wallahi atula tawa itable ku wari mene ku abini ka jigin yasa kana siga de wa ne tay oyde hali sisa ne badin ko roke biya be ne de ke hali sisa so miya na sisa amago be nogo kalti mina farafi nogo na apo nogo ngale na alqur'ana na nya sanga dama fa yara ni sojara ko oho kira ne ka senete ku mita ka nyo deli aga nyo black nga balogo dese be mamunu na mina dalu dima balo dalu alhamdulillah bidalu dima balo dalu fen fla ndella ka fa ngunde kulu jangula me mina kulu jankele ndama shuna ni ya chika barama kono ni bi ma keme balo du balo tijo ha ni trobo de infle malju tea udu bore dade do udu wallahi ya fama mini chi keme duru ni biduru ni duru ka ke 70 me ibi kan arda ga musui dumi ala ka muso do be wala to fo balo ga banga so ga na nyafi may balo ti ban sabe ya fama Allah billahi ika balo bla ro la tani a 70 gele blay balo ti baye fiu nabi ka bargo de ko na abla bargo nabi ka boyra de ko na abla boyra duguma ya fama ni ado bi boyra o pake nyonga boyra o bi pake yoro mena a sebe ika boyra o daka e ko ke ni mali judi ni balo nyinade ibi balo so nini ala cenne tara karamgo yala do kono wallahi ne bi kile haka min gay billahi tallahi nene o kile haka ne balo min di ne bo balo nyana di aw may ne ti maga balo dunga bo kudi ay ama an kama ke o ta biire kam ne adaba kama ka yala damine wazulu yala nu karamgo yala nu ne bi ta mo ga so ne balo ne bo nyana di ma fani ku ta fe ne bi balo min dunde modu sura kudi min gad e tede min bi duka so tede na rebe balo mi vede nen tarifi o de bi soro adallu do fleni sigey ya fa moi afle maldu keme duru bi duru ni duru iba ci ni tuwa la ka ke 70 ka ble ka balo bla yoro la kramo ke bi tasa ibi balo soro kongo bay ka so nde qur'ana dawma wa qur'ana trawle fa kone nabi fe abi balo minge akana desana fiyu kodi alame hey kana ke kono bara fali o de men ko chamay wala nebe dalu dima qur'ana kono ak ku tede nay jashini ake abillahi nebe dalu dima qur'ana kono nay jashini ake surando be ko lillahi quraishi suratul quraishi ka kongo ba maga so do wallahi odu o ko se smel drame fumuto ga fo ko mordeu ay ko la chimine yake mugaddamu yeti sega ma keme bolu iga shego yinege o wona ko ay ne ma meno kama ngalodo ete e ma se mugaddamu yayo itara minede okay suno ni ibi se mugaddamu yayo kuma na basoro ma keme ka jigidi beka ma keme oluka jigi bika ni ku da bu da nu ku ga wuli nu ku ga la ilaha ko bo ni ku ga soli ko bo e de bu balo e de bu ka feke breke e ma ismail dara me ma ke shego e mugaddam do me dara me be sa do me na be ha ga mbalo aga chande Dijo almambe fatu do mena be ma haka min balo ata sega jete wali shina ka dubete dallu de be mo ko balo kodi nga ko rata ku ga dallu be go gisigi la dallu e sababu lillahi fi kureshi sabe shin bi kononto ani kononto kana dafa kemena de ayalla me iba na shit la fly lillahi fi kureshi aya sabe shin bi kononto ni kononto ne be kureshi dallu dima bi ak ni yake abeke ne se mi se ganzigi ya no akeme bena me na dama do de dima mi nafa juna lila fi kureshi ba se be shen bi kono don kononto iba na shit la fly idami ga dugono mo gomina mi minanku ni ana shit la fly ere bi na shikele ki ko jila tle kononto na shik langile iba di kam minangulo mo bi dumini to bi minemu na ani dumini bi kam minemu ngono ba ke olu ko jila tle kononto billahi ake dumini mina ko kono ti de sala jien kono ati fo ko ko bi kaso ko minenu tu ka dugo na tike billahi fresh e kramo ke doni be sa wallahi
awo ay non ça fait mina fin de fier ala ko secret ni ye secret don il lafiyara siga tala wallahi ya fama famna li lafi Quraysh ya sebe c'est bi ko ndoni ko ndo ivo donc ne hakika o doy ego ala yere di addo li dinema ya fama o la nene adema ti foi boni naw parce que do be ni non yoro mo do ba fa neti na fla furu neti saba furu neti fega de chama do rusi ndu dahiri mena wallahi ma kile na mata dumini ga mo fi ati balu wallahi kacha men mo do ma bakile balu do ko cewte kili wallahi billahi ayata lila bi Quraysh ba se be shin bi kon don ko do ka nashit la flay ni ya nashit la flay nashit langele bi ko latle kononto waki kul jila klangele ibadi ka minen ngulama ko ni bi minen ngo jinde ni ngala wallahi na le kono do gala o minen no fono du bora du kono to dumini mi mina ko lu kono ati jo aya fo kile lila fi Quraysh na tele ni ka du kono sisa ni bi fe ka sina musoma ku ka nyon ngulo digi yoro ben da ya ka nyon ngulo digi do kera wati yo ka war chen sababu kera muso flaka wallahi wodo kera sina musoma ma be atula de ba fi mi dan lu di ma sisa ne Qur'ana cha shini bika tene ni bi se ka sebe shina ke ngale na al Qur'ana na billahi tallahi dalu fle adito fle ma Qur'ana kono ayatullah karawoke morde koni mina mi fi morde dalu nyini morde ay dalu nyini aga dalu ke ismail dara me de ko ni fay ni do folo ya fama ala barakala ay so morde ay dalu nyini Qur'ana fleni mina dalu dawma Qur'ana fleni bende mo do kasu futne be mo do kasu Qur'ana fleni mina dalu dawma ayake no mo do ba ko Qur'ana ga suma o tan yoron nuyi nya fa ay non yoro ba fati jente ko atle ko minu ko Qur'ana ga suma ko shini ku kan nge shini ku ka ke no ya ke shini no ya ke so ko ma da fe wula ba sura jabira Qur'ana do adito flowma fende ni de yiri de ay ne Qur'ana ake wa bi ke imadda ko chama na ne nge bi dala ala ka mbe so ay ayatullah lame ne de bi dalu dawma shiru suma madana haydra ga kalandido wallahi ami wasuna haydrai alaka Mamadou ni ma seri ma ko aga du kono ko bende kudi ko futne be iwo nam mo wara be ka more na nyo na de ka ni dara nyo na futne o so de digi wile ga de ka barata ne be ko do la mina fendo fi to ke ni ne ga dara be ka more wallahi ibe lila fi Quraysh sebe shin ki ma sababi sabani saba kaga fam aga kema saban tan saban ngote de kema saban bi saban saban 333 wala parce que ni kema saban bodoro hakili na ha ku kira kema saban tan saban butaw de saban ote de ni misra saban saban de la kema saban bi saban saban li la Quraysh assurance be ni masula asabe bi saban saban ni masula asabe saban mais mo ko ga dugo minete kili ko de la ni kema saban bi saban saban fi parce que mo ko do fi futne ga jugu mo ko do ka entreprise futne ga jugu mo ko do ka dugu futne ga jugu ni bi fa ka ba ni na shi soro sisa ibina tasuma nyaka alame de ibi tasuma nyaka ba ki sigi ka na shi nge jila sisa jim mi sega tasuma fa aya lame iba fo ala ni tasuma nga kala ala ne muso ni on chesina muso wanu cheka kala bi walma karsa che furu nyogo yana chena muso che u cheka kala bi walma dokona korocha ka kala bi walma ni nduinga kala bi walma ni nduinga kala bi walma barayoro ka kala bi ibo fota smen kuna ngaiba fa ala ne Qur'ana nashinta ni alla mede abu fo chugo mina ala ni islamo masika je alikaba ko ala karsa kana je karsa ala ni alkaba masika islamo ugie karsa kana sika karsa je abillahi tallahi alla me wafa ala ni islamo masika je alkana fo makande islamo bi je makango de ti je alkaba de ko parce que ni ma fa ko islamo je makango de kira je na makango ka ta madine me kira ma je alkaba ko de do mina se sura na alkaba no fe la meti je alkaba ko
Nye wa biya nye tando ye o ya alkaba mun yoro la o te koy abede ba mun hali tabolo ko ti jiga ko nay nga magal alkaba la o de bina iba fo ala ni islama o masaka je alkaba karsa kana saka je karsa ala ni islam alkaba fa na masaka islama o gen da be so gun ba ma je o mana ni alkaba masaka islama o gen karsa kana saka karsa gen ibi ji ndaka ke ka tasma fa ni tasma fa sharabo ta denga se ka do akono no sharabo kele fon do ta denga wuba ko ta bo bla tasma na yota futne ban ni sigire wi akeshini abi jabi shi ni ko fa kun ya fa moi ala ka ndeme atla min nun dawma safa ya memoria nuni de ko wallahi wudo ma fa ko mo wara to ko jugu wara ko an woni an to wono aw dalu be mulu de ko jugu dalu be mulu be sunu man dan haydara ko nga nyire nye ko na ya nye ko shini banye ami haydara fu tata ne be se ko chama na ko nyo fiyo awo bi na sisa ko kilisita chie dro ne ba ho kilisita chie min tega daga kilisita chie alhamdulillah tay kaso ibe dogo ko ngeli nga dumini mo ne bi ta fu ni ka entreprise ni milliard bi bulo nene kilisi fo ka mbulo de ka neni qur'ana che mbulo fla qur'ana minga abben qur'ana che imene sangle ni milliard bi bulo na ma bay bi dañ tumunda ko fla de fly ne mo ke mi ad ne ma musa jara ke ni mo musui ale badin dogo ni de adia entreprise bado de nana u ka yoro la kana ni fem bado e fe nganga dale unana mi ngala bado pa makala ko atise ka bara ko ati dama o de bi kebba manana utabba mana jaragala ka dashi ako nyame ulu nana no ka san fe do entreprise nana ka san fe do abi milliard bu ta cha tara bolo daka ka kuma yifo kata ka so wallahi okuri ngono wallahi sabe ko sayere mana ko fentu okuri ngono mashi masegi bolo do feina kwanga keta kwa chena ula ne bole sizani kata yoro la kata ako hey ako naya ako mina dallu dima kayiri jala yelma ko kayiri kenai ako mbo dallu dima alhamdulillah ana ngo bi jay ako ngani yiri do ka kenai yiri do e fitri wale de itina nga jala dima no wacha no mo ke ala ene so mo ke wala ala ti be so mo ke la ko do ko nday fa babe wala mamba fa be ngam mo ke tu fe abele fere fa babe ay neta to ne mo muso wala mi yin la mo ko ni ya fam ako mino di manga yiri jala ndo di chena ndo dama me yiri ke jala ke kenai bodi ako do de ako ngata ngaba blela ala ka Mamadou ne mani fi wallahi ne sigile flani kone atoko idi fe be yorani na ya yiri me yorani na ya atme mana fa ko na nya do yorani na ya wallahi ne tingalo tige aflani wallahi ni ne afoko ay taninge waso ne yake ka fode ko ne ba ne ko ay ta yiri bo kunete ne afle billahi bita ngaba blela amen ngaba ble parce que ngaba amba fo kana dama ete mama do amba fo ngaba sewga kana do amba fo ngaba na fo ngaba ble do amba do ko frabay bita ngaba blela aboli yemi atibo ma jaka bita ngaba ble ko ra ba fe ibe ngomo dobo ka tlebia va ko ngomo dobo ka babo ka kinya ka bo nga bile furabulu ni bi shida don ibo furabulu hakebo meniti shida don ibi furabulu muga ani kelembo ibi na susu ni nyoy ka mugu ka ki kuljila tlimu ga ni kile ibi mugo do soro ha sengebe ka kolo dawla kacha kacha kama ka ibi tla ka nugule pere ni yirindu na kera fitri wale sa ko ko nga ajala sa de ndo de dum yala ka be jamana ala ni lay bu men bana dum yala ka be jamana ya fama ula mina mi fay ni atigara ka te tu yiri aga na tulo ga yiri la de yoro ne qur'ana dama sa adama de ka fura yiri bala ala yiri dama ko yala de kama ko sumaya no nete no lui
ne fa ni ne binaga no le pharmacopée tigo quoi nya fo nteno ye quoi mais c'est ka farafin fura yɛrɛ min fɔ ezoka o da ye aga hakɛ to cɛ fura ye sinon a tɔ nu bana fura nu na o tɛ ne ka fɛ mais secret la ne de bɛ yiri d'i ma sini t'a kɛ a bɛ kɛ taa ngababile bɔ nin bɔcogo la i bɛ ngababile kɔrɔfɛla ŋɔmɔ bɔ k'a tile bɛ ŋɔmɔ bɔ nka a tana ye min ye kana sɔn a ka bɔ i ja kan n'a bɔra i ja kan n'a kura e tigi a bɔra min ja kan i ti don da la dɛ i ka ko bɛ tiɲɛ bon n k'a bɛɛ fɔ k'a da i ka ko bɛ tiɲɛ parce que e m'a faamu dɛ ne y'a fɔ n m'a fɔ ngababile tɛ bɔ ka di maa ma koyi ne ka secret in sira n'o de bɔra i ja kan e ti taa ɲɛ dɛ parce que i fana bɔ yiri in na de k'a lɛsɛ kana sɔn a ka bɔ i ja kan i bɛ tile taa f'a de jateminɛ o de la wuladaw fɛ walima su fɛ ale tɛ bɔ dɛ i bɛ tile taa f'a de jateminɛ k'i ma bɔ yiri la k'a ne lɛsɛ fo ka i ta sɔrɔ a la i y'a faamu wa karamɔgɔ a ye nin kɛ n'a ye nin kɛ wulibali don n'i ye nin susu ka nin mugu kɛ ko la tile 21 karamɔgɔkɛ ala bɛ yɛlɛma don ko la a y'a fɔ ko kelen ko kura yiri an bɛna yiri kɔnɔ parce que n'an bɛna taa laban ni kilisi de an ye kuranɛ dɔ di kuranɛ tɛ se ka ban sisan ala bɛna sara kuranɛ ayi an hali n'a ma di kurusi a ka sabanan di dɔrɔn kurusi ni bagaji a ma di kurusi wa an ye joli di a ma fila di ayiwa n'an y'a bɛɛ di su kelen don wɛrɛ kolojan dɔ dɔrɔn lama kana jakada dɔn lama kana jakada donc an m'an da to ala yan dɔ taara an ka sirafoni tigɛ a yɔrɔ na k'i kunkolo kelen kura mɔriden dɔw bɛ yen nɔ olu ye ɲɛngo ye ala ye n bila olu sanfɛ nka u bɛ a hakili to a la mɔridenw a ye lama kana jakada ta suma wallahi billahi tallahi ayatollah b'a f'i ye ne ni ala cɛ n'i ka dumuni daga n'i y'a daba kama k'a sɛbɛn a kɔnɔ lama kana daga kɔnɔ siɲɛ kelen a sigi i ka ga kan n'o daga in b'i ka du kɔnɔ n'o b'i ka du kɔnɔ ko dumuni bɛ tobi o la dumuni bɛ ɲininkali na ala la i ti dɛsɛ a la hali n'i bɛ maa 100 balo lama kana jakada kana sɛbɛn fila dɛ a sɛbɛn a kɔnɔ siɲɛ kelen ni lama kana yafa n'a ye i y'a faamu komi kolojan ko madi an k'o to yen olu ko ka ca quoi kolojan filɛ nin ye ko waati filɛ nin ye n t'olu la quoi an ka taa ni yiri ye yiri adamaden ka adamaden changer o ye yiri de ne yɛrɛ dala ka jɔfaga d'aw ma mɔgɔw bɛ pan kunna dɛ sinon jɔfaga yɛrɛ de ye koba ye seko ko seli fali i y'a faamu jɔfaga ani ngunjɛ n bɛna ngunjɛ bɔ cogo dɔ f'i ye a y'a bɔ nka ni somɔgɔ tɛ burusi kɔnɔ o sɔrɔ de ma ale tɛ san sugu la a tɛ san sugu la wa a tɛ k'o don bɛɛ a bɛ k'o tile kelen tuma dɔw la ni mi cogo dɔ i bɛ kalo 2 kɛ i tɛ se k'a don in sɔrɔ a y'a kɛ n'i y'a kɛ ni jama ma koli la i kɛra commerçant ye o i kɛra karamɔgɔ ye o i kɛra entreprise ye o i kɛra faama ye ni jama ma koli la ni tɛgɛ tu ayatollah kunjɛ la k'e tɛ fila ye ngunjɛ n bɛna d'i ma suma wallahi billahi ne mamuso y'a di ne ma ne y'a kɛ kabini bɛ gerebuya la sisan ne a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko ne bɛ nin ko ninnu na ko ne ye n daminɛ bi o kuma fɔ ne ma ko cɛkɔrɔbanin parce que n ka mɔgɔkɔrɔ ko ninnu kama minnu bɛ n lagosi n'a ye dɛ cɛkɔrɔbaniya ko ka di ye cɛkɔrɔbani ko ka di ye dɛ bi ne fɛnɛ kɛra seeni ye ka tɛmɛ olu kan sisan y'a ko a k'olu de bɛ ten quoi mɔgɔ minnu b'i lagosi kana ni ko dɔw fɔ ne ma ko cɛkɔrɔbanin kana dimi dɛ kana dimi cɛkɔrɔbaya tɛ n si cayara ye kɛwale de ko don ala ɲɛ tɛ cɛkɔrɔba fagobatɔ dɔw bɛ gɛrɛ la ni heure la a f'a f'u ma ko vieux père ala k'an kisi o ma a b'a lamɛn a bɛ mun ɲɛ tigɛ murudayɛ kelen ni murudayɛ 2 kɛra min na ka n'o ta ni murudayɛ 1 ma se ka fɛn o fɛn tigɛ ka n'o ta ni murudayɛ 1 ye fɛn tigɛ o ta dumɛlakaw t'a dɔn sisan ni muru b'i bolo sisan i bɛ ngunjɛ minɛ ta dɔrɔn k'a caro walima a kɛra muru qualité o qualité a kɛra bese o a kɛra muru ye o muru kɔni k'a tigɛ siɲɛ 1 ni muru ma se ka fɛn tigɛ siɲɛ 1 ka n'o ta o kɔrɔ k'o t'i ka mago ɲɛ na ni muru ye kisa min tigɛ siɲɛ 1 i b'o ta i b'a susu don min na a fɔ ko kalo ye baro sigi walima tile ye baro sigi
e b'o dɔn ma dɔn tile 15 wa ayi bon a tɛ se ka kɛ kalo tile 15 parce que tuma dɔ la hali kalo tile 13 a bɛ baro sigi i b'a sɔrɔ kalo kolilen don fɛn wɛrɛ kelen don k'a koli a bɛ kɛ waatinin dɔ de kɔnɔna na o waatinin kɔnɔna na i bɛ munyamugu in de kɛ ji la i y'a faamu wa k'i ko yanni karo ka baro ka fɔ de walima yanni tile ka baro ka fɔ de baara ma ban dɛ nin filɛ nin a bilahi e bɛ nin mugu sɔrɔ a bɛ kalo 3 kɛ haramɛ tɛ bɔ a kalama a fɛnɛ ko mɔgɔ bɛna fɔ ko ka tile bɛ ka baro sigi wali kalo bɛ ka baro sigi i y'a faamu wa a bɛ kɛ de koyi mais ni mɔgɔ min tɛ fɛ k'a jɛ fiyewu k'a minɛ kalo o kalo tile 12 ka taa bila kalo tile 16 la a kɔni b'a kɛ o kɔnɔna na o tɛ wuli fiyewu mais a tɛ su bɛɛ de k'a la a bɛna kɛ waatinin dɔ de kɔnɔna na o la ne m'a faamu dɔrɔn fɛ i y'a faamu o tile fana b'a kɛ tile b'a kɛ dɛ ni kalo y'a kɛ don min na o dugujɛ walima o dugujɛ filanan taa tile lajɛ a y'a kɛ bilahi ale de b'a to mɔgɔ de bɛ sigi k'i lamɛn ta i kɛra karamɔgɔ ye o ale de b'a to commerçant jama de bɛna fili la ne ta ma ɲɛnabɔ ne ka wari dira ne ka wari ma di ho ha ho komi dimɔgɔba nin don mais f'i k'a don o de la bamananw b'a fɔ ko bɔ don bɛ yiri la ko don bɛ yiri la a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ dɔrɔn ko n'a fɔra ko alamisa ni juma la o ko tɛ o bɔ don bɛ yiri la ko don bɛ yiri la n'a ɲɔgɔnnaw de ko don n'i ye ngunjɛ tigɛ nin cogoya in na k'a susu kalo bɛ ka baro sigi don min na de a bɛ ko ngunjɛ ye tiɲɛ ye n'i y'a kɛ ala bɛ dayɛlɛli dɔ k'i sa n'i y'a ɲini ala fɛ ala k'a kan ye o ye yiri sabanan ya aya an da fɛ 3 ye an ka taa kilisi kɔnɔ an ka taa kilisi kɔnɔ min mɔgɔ bɛ ala minɛ sara hala bi ala k'an bɛ sɔrɔ ma yiri 3 dira dɛ ayiwa an bɛ taa kilisi kɔnɔ siri tigɛra kan an taa taa kilisi kɔnɔ nin n'i bɛ fɛ ka siri tigɛ u k'i bo ka sa surugun tɔmɔnɔ gili ni giliki gili i bɛ sibiri de da la e y'o ya yali m'o mɛn da fɔlɔ dɛ ka jɔmaana ye kara ye ne ni jamakulu dɔw kɛra ɲɔgɔn na u bɛ ka ne kɛlɛ cɛ dɔ bɛ misiri kɔnɔ a taara a y'u ka baro mɛn k'u ko k'u bɛna ne faga cɛ in kun ye baarakɛla de ye gardien don a y'a mɛn u da a ɲɛna k'a bɛ sunɔgɔ la u sigilen don misiri kɔnɔ k'u bɛ ne faga ne u ye misiri kɔnɔ dɛ u bɛ baro la k'u bɛna ne faga gardien in dalen don misiri gardien tɛ dɛ tile gannen don sunkalo waati a dalen don a ɲɛna k'a bɛ sunɔgɔ la a tɛ sunɔgɔ la i n'a fɔ ne ye kalabanjan min kɛ n mamuso la y'a fɔ ka n da ko min bɛ sunɔgɔ la u bɛ k'u ka kilisiw fɔ n bɛ k'a suɲɛ ale fɛnɛ dalen don u fɛ k'a bɛ sunɔgɔ la u ko ko sangare denkɛ in dɛ yan k'an b'a faga ko ɲininka ye k'a bɛ to a la sisan gardien ne nana ka na nin fɔ ne ye ko e de ye sangare ye ne bolo sangare a ko i cogo dɔn ne ko mun kɛra ko ne ye mɔgɔ dɔw kɔni mankan mɛn u bɛ ka jaba dɔ tigɛ i kama k'u ko ɲinɛ kɔni k'u t'i to yen dɛ ne ko ko a taatɔ ne ko a ma ko na yan ne ko bɔn sisan e bɛ se ka ne dɛmɛ ni mun ye ne y'ale yɛrɛ de ɲininka sisan ko bɔn e yɛrɛ bɛ se ka ne dɛmɛ ni mun ye parce que e nana fɔ ye o bɔn e bɛ se ka ne dɛmɛ ni mun ye a ko Sangare a ko n bɛ yiri dɔ f'i ye i bɛ t'o ɲini a ko i bɛ suruku tɔmɔnɔ gili ɲini ka ngiliki gili ɲini a ko nka i bɛ sibiri da la sibiri ɲɛ 1 2 3 i b'o 7 ɲini suruku tɔmɔnɔ gili la 1 2 3 i b'o 7 ɲini ngiliki gili la donc i b'a bila ji la k'a datugu tile 7 ni tile 7 dafara i b'i ko a la tile 7 a ko n'a falenna fɛn min na i b'o ye ne b'o bila ka suma o yɔrɔnin bɛɛ ne ye ci bila n kɔrɔkɛ ma n ko a ka bɔ a y'a bɔ k'a sama ma n nana suma n y'a tigɛ karamɔgɔkɛ ka n ko a la a ma tɛmɛ kalo 2 kan kelen tun b'a la 1 sara a sara o de sara paki karamɔgɔkɛ ne y'a dɔn sisan ko kow bɛ yen a ma ja dɛ a ma ja a ma ja karamɔgɔkɛ sɛgɛ n ka da la kokura cɛ dɔ bɛ yan nɔ o ye chauffeur ye ko dɔ y'a fɔ a ma ko n'i y'a ye ka mobili mara ko fo ni sanakolo ye den wolo sanakolo bɛ den wolo wa
ko n'o ma kɛ ko fɛ ne ko n ko n y'a mɛn a ba nana fɔ ne ye min kɛ ne taara yiri ne yɛrɛ o yiri bɔli la ne yɛrɛ de taara ka t'o bɔ sugu tɔmɔnɔ gili ni gili ka na sibiri suma k'a d'a ma a y'a ko maa min y'a fɔ ko n'i y'a ye ka mobili mara ko ni sarakolo ye den wolo karamɔgɔkɛ o fana tun ye chauffeur ye a ma tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan mobili o bɛɛ k'o sigi kari o yɛrɛ tɛ mobili ko yɛrɛ la bilen o tɛ se ka taama yɛrɛ kuma tɛ k'i ka kɛ chauffeur ye a nana fɔ ye n ko i ma foyi y'a la fɔlɔ nin yiri dɔ de ye yiri min bilahi suma wallahi tangana na n ko ne de ye kamalen ɲininka n ko e bɛ se ka n dɛmɛ ni mun ye nata tɛ yen bilen o e de nana fɔ ne ye k'u bɛna wa mana e bɛ se ka n dɛmɛ ni mun ye o kumana n b'i dɛmɛ ni nin ye bilahi a ye yiri in de fɔ ne ye tan ne ye yiri in sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ don wa ne y'a di fɛn o fɛn ma o y'a sɔrɔ tiɲɛ don suruku tɔmɔnɔ gili ni tangana don a y'a kɛ karamɔgɔkɛ juguya bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yɛlɛ i fɛ dɔɔnin de b'i kun ne tɛ o t'i fɛ dɛ juguya bɛ yen dɛ a y'a cogo dɔn juguya bɛ yen i y'a faamu o kumana a ye to ka ninnu kɛ n'u k'o tɛ ɲɛ a kɔ karamɔgɔkɛ ala bɛ kungo da u kan min b'u ɲinɛ i y'a faamu ala ka mamadu yiri dɔ ma di n kun y'a di ka kɔrɔ koyi n ka n sɛgɛrɛ a kan parce que diɲɛ don o don ne b'a di don min na ne bɛ nin di don min na a y'a sɔrɔ ne ka abonné de tɛmɛ maa 100 ni dɔɔnin kan mais sisan maa 100 kan mais sisan ne ka abonné bɛ fo maa 130 ni kɔ la bon yɔrɔ i k'a fɛn ka taa de i y'a faamu o y'a sɔrɔ a bɛ ten o la n bɛ to ka segin a kan olu de kama ala k'an bɛ sɔn a ma an bɛ taa yɔrɔ jumɛn sisan kilisi muso cɛ an b'a laban ni kuranɛ ye kilisi an b'a daminɛ jumɛn na de a k'a fɔ ko faama a kana fɔ polisiw a kana ni polisiw bila ɲɔgɔn a b'a fɔ ko faamaw parce que ne ye nin fɔ min kɛ n k'a bɛ faama dɔw kɔnɔ k'olu bɛ ko a bɛ yɛrɛ nɛgɛ o faama bɛ faama sanfɛ ayi ni ne ye dalilu bila n'i b'a la k'a ta ne yɛrɛ bɛ ka kilisi nin de i b'a dɔn ko maliyɛnw kɔ tɛ yan an ka mɔgɔ minnu bɛ extérieur la olu de tɔɲɔnnen don faamaw fɛ faama jugu t'anw fɛ yan o wari ɲinina de b'anw fɛ yan n'i ye 200 d'an ka faama ma dɔrɔn i bɛ tɛmɛ a bilahi hali n'i tɛ maliyɛn ye ni maliyɛn polisi y'i minɛ n'i ye 200 300 d'a ma a bɛ tila k'i hinɛ minɛ k'i bila a bɛ wari minɛ dɛ mais a bɛ tila k'i bila mais tu kɔnɔ jamana kafiri ninnu higa o y'a dabɔlen de sa dɛ olu t'i to yen quoi olu bɛ fɛnɛ o tu kɔnɔ jamana naloma ninnu olu fɛnɛ ka fisa ka tɛmɛ arabu kan dɛ parce que e b'a fɔ ko ninnu nalomɛ ko ninnu b'i tɔɔrɔ mais ninnu t'i fagali yɛrɛ la arabu fɛ yan olu ko k'e n'i ka wari de ye olu ka jɔn ye olu b'a kɛ ne bɛ ka n ka sécurité di da sécurité di arabu ma ka kɛ n'o arabu faama k'a ci ninnu kama walahi an da an ta sabu an b'a fɔ k'u bɛ baga ma an ka baga ma caman bɛ se k'o papier kama maliyɛn yɛrɛ sanna da ye papier pièce dafa ye ɔ n'o tɛ ne yɛrɛ min ye k'a f'i ye ko ni ko pilisi bɛ ne bolo wallahi papier bɛ kan ka ta a bɛɛ ne ka mobili papier bɛ dafa ne yɛrɛ ka danti bɛ ka sini bɛ passeport bɛ ne bolo papier o papier kan ka ta ko jamana ne ka magasin lafi a ko na ta ne b'a bɛɛ k'a fɔ ko kalo la ko polisi b'u jɔ ne ka da la walima mairie mɔgɔw o tɛ ne ta magasin na ni misi bɔra y'a ɲininka bilahi fɛn o fɛn bɛ wele ko papier ko jamana ka sariya don tile kelen de ne b'a sara ka bɔ yen parce que ne tɛ jɔ maaya fɛ ne ye bɛngladen n'a ɲɔgɔnnaw de ye ni n ko n bɛ kɛlɛ kɛ dɔrɔn n bɛ dugu ci de o la n'i ma ɲɛ k'i b'i ka jo ɲini bunani fɛ i bɛ yɔrɔ fura k'a ye i y'a faamu wa faama i bɛ mafiya kɛ na ne bɛ se ka ɲinɛ n b'a f'i y'a to ɔ n ɲinɛna a bɛɛ ta mais n'i y'a kɛ ko n da fara i la yan i b'i ka fanga boli ne kan ne bɛ dɔgɔkun 1 d'i ma i bɛ bɔ fanga na n'a ma kɛ n bɛ bɔ filaya la n gali n'a kuranɛ la ayi mais sariya dafa dɛ n'i y'a ye ko ala bɛ barika dɔn mɔgɔ ka ko la i ka sariya dafa de i y'a faamu wa f'i ka sariya dafa de wallahi billahi sinon ne bɛ tɛmɛ faamaw la sira la ne b'a dɔn faama ninnu dɔw ka kalo sara t'u labɔ i y'a faamu wa wallahi billahi o ma wari ɲini ne fɛ n bɛ wari bɔ k'a d'u ma pourtant tentigi ninnu surasi ninnu walima gendarme ninnu minnu bɛ jɔ sira la o caman bɛ yen nɔ kalo sara t'u labɔ mais u bɛ jamana tangani de kama n b'o sɔn mais dan i da yɔrɔ la dɛ teni b'i la mais kilisi bɛ ne da cɛkɔrɔba dɔ filɛ nin ye Sebenikɔrɔ kelen na Sebenikɔrɔ poste la polisikɛ ye cɛkɔrɔba minɛ ko a ka nɛgɛso papier di quoi
alamala wallahi billahi cɔkɔrɔba ko ko fa bɛ t'a la ko cɔkɔrɔba bɛna k'a ka kilisi fɔ i b'a dɔn polisikɛ ye cɔkɔrɔba jaabi ya polisikɛ yɛrɛ de bɛ k'a lakale anw ye dɛ a kɛra polisi min na o de bɛ k'a lakale anw ye polisikɛ de ko cɔkɔrɔba ko cɔkɔrɔba ko ko kilisi bi fɛn ye zen na ta in na de ko nin kɔni i bɛ nin sara koyi cɔkɔrɔba ko ale ma ko n denkɛ duma tigɛ n ka kilisi in na n ka fɔta in na wala ko n denkɛ duma tigɛ n ka fɔta in na dɛ ko cɔkɔrɔba bɛ k'o fɔ tuma min na tasafeerela mototigi tasafeerela dɔw de nana tɛmɛ polisi la ten polisikɛ ɲinɛna cɔkɔrɔba kɔ sisan ka moto ta k'i da olu nɔfɛ bon sisan yani ale kana cɔkɔrɔba n'a ka nɛgɛso taara ale taara o tasafeerela minnu nɔfɛ a m'olu sɔrɔ a yɛrɛ de bɛ k'a lakale anw ye k'a fɔ ko cɔkɔrɔba y'a lakale o tɛ dɛ polisikɛ yɛrɛ de bɛ ka nin lakale anw ye nin de kɛra ale la a ye nin de fɔ ne ka kilisi in senfɛ ka ne kile k'a fɔ ko tu bisimila kulu kɔnɔntɔn sira kɔnɔntɔn faama wa da ko su ma se ka ne ɲininka a da kana se ka ne ɲininka ne ko ala ne ko a kɛra ne ka nin kilisi in de senfɛ a ye kuma in lakale ne ye a ko a y'a to la a ko bilahi k'i ka kilisi ye tiɲɛ ne ko ha kɔ a ko ale kɔni tɛ ne ta in dɔn ko nka cɛkɔrɔba dɔ y'ale sɔrɔ poste la ale de cɛkɔrɔba minɛ n'a ka nɛgɛso ye cɛkɔrɔba minɛ ne kɔ dɛ cɛkɔrɔba bɛ k'a ka kilisi fɔ k'ale ko cɛkɔrɔba k'e ko kilisi bɛ fɛn kɛ sen na dɔrɔn ko cɛkɔrɔba ko n denkɛ nu ma tigɛ n da in na bon ale bɛ ka cɛkɔrɔba fɛ kuma min na tasa feerela ninnu de nana tɛmɛ ale yɛrɛ kɔni fɛ sisan cɛkɔrɔba ka nafa ka dɔn parce que cɛkɔrɔba i tɛna foyi sɔrɔ a bolo 100 fila quoi n'ale ye ninnu minɛ ni papier ma ye n'o bolo karamɔgɔkɛ dɔ bɛ sɔrɔ ale ye ninnu gɛn min kɛ a yɛrɛ ɲuman na ko fo sibi ma sɔrɔ ne na ninnu ma sɔrɔ ale nana sɔrɔ cɛkɔrɔba taara mun y'a kɛ kilisi ye tiɲɛ a y'a hakili to kilisi la i y'a faamu o ye dafakun b'a kɛ awɔ a y'a hakili to a la dɛ mɔgɔ min bɛ yen i bɛ da bɛ kuma bɛɛ fɔ kilisi tɛ minɛ awɔ kuma o kuma ka di n da ye n b'a fɔ n m'a fɔ kojugukɛla dɛ kojugukɛla ka kilisi minɛ ni kojugu kɛ ani n da bɛ kuma bɛɛ fɔ tɛ kelen ye bamanan cɛkɔrɔba ninnu kun b'u da tɛmɛ kuma caman ma i y'a faamu o kumana n bɛ kilisi fɔ mɛ yanni an kana kilisi la ala ka mamadu muso dɔw ye filen ye k'u cɛw bɛ ka kamalen tigɛ k'u cɛw bɛ jɛnɛya kɛ ko n ka dalilu d'o ma min b'a to u b'o dabila a bɛ dabila pewu a lamɛn a ye tɔɔri salen ɲini tɔɔri jala a k'a sisi tɔɔri jala i bɛ tɔɔri sisi n'i y'a sisi i b'a dɔn ko maa min bɛ jɛnɛya kɛ n'a tigi taara sugunɛ kɛ n'a bɔra sugunɛkɛyɔrɔ la i bɛ taa tɔɔri sisi ne mugu a sugunɛkɛyɔrɔ la a mugu karamɔgɔkɛ a bɛ jɛnɛya dabila nin ta koyi n ye tɔgɔ sɔrɔ na nin ye dugu dɔ la n dalen cɛ dɔ tun bɛ yen nɔ ni dunyala ka tɛ n'a ka surun la ale kɔni ale tɛ wayi ye nka ale tɛ pasalen fɛ fo a bɛ don mɔgɔw kan a donna mɔgɔw kan min kɛ dɔ de taara pake ni bese o don dɔ la ne taara bɔ a somɔgɔ dɔ ye min kɛ o y'a sɔrɔ olu bɛ ka fura k'a la o de ka sɔrɔ k'a lakali ko karisa bɛ n'a fɔ a sugunɛbɔgɔ donnen kɔ ne ko mun kɛra ko a muso a ta tɛ sugunɛtigɛ ye bilen dɛ a bɛ don muso de kan a ko n'a y'a sɔrɔ fura b'a la n ko fura b'a la n ko gutɔrɔn minɛ ka taa cogo o cogo yanni i ka se nin dugu in na i na tɔɔrɔ jala dɔ sɔrɔ gutɔrɔn kan n k'olu tɔɔrɔ fa a taara o dɔ ɲini ka na n nana min kɛ n y'a sisi k'a d'a ma karamɔgɔkɛ ne y'a f'i ye sisan ne kalima ala la o jinɛya kɛlɛba in dɛ a ma da jinɛya bilali ma dɛ misiri welela de don sisan a yɛlɛmana ye de n'i y'a a ye muso minɛ cogo min na a bɛ cɛ minɛ ten n'a ko muso minɛ cɛ minɛ a kana sini ko n ka cɛ minɛ ka di aw kɔ tɛ dɛ dunyalaka ninnu se dugu bɛ jɛ sisan dɔrɔn ko a bɛ muso minɛ cogo min na a bɛ cɛ minɛ ten o bɛna ko cɛ minɛ fura aw kɔ tɛ dɛ n'i cɛ bɛ tulo kɛ walima ni muso bɛ tulo kɛ muso dɔw bɛ yen olu ye kamalendigɛla bilahi hali n'u nana karamɔgɔ salamu aleykum n ye ŋanamu ala ka kisi tɔɔrɔ ma i n'a mɛn min na karamɔgɔ ne y'i ka émission lamɛn karamɔgɔ yɛrɛ de ka di ne ye n ka kilisi de ka di ye ma di ye dɛ ɔhɔ n t'a la i y'a faamu o kumana ni muso karatu maa ye walima cɛ ye o suraki maa ye n tɔɔrɔ jala ɲini k'a sisi kana sɔn a ka bɔ a kalama mɔgɔ dɔ b'a fɔ Atulaye bon an ka ɲɛgɛn ninnu tubabu ɲɛgɛn ninnu lavabo n'i ye ji k'a kan e bɛ sɔn k'o ji in ta k'a min wa ni m'o min ja e yɛrɛ b'a dɔn ko sugunɛ b'o la yen ji de taara ni dɔ ye kɛ ɲɔntɛ ji tɛ se ka microbe bɛɛ bɔ a la koyi tant que ne tɛ sɔn ka ji min e y'a dɔn k'a ye sugunɛ kɛ yen o kumana i b'a kɛ yen hali ni ji k'a kan ka taa a kɔni kɛra sugunɛ kɛ n'o ye dɛ a bɛ ɲinɛ dabila wala parce que nin ɲininkali kɛra n'a bi kosɛbɛ i y'a faamu dɔrɔn wɛrɛ ɲininkali kɛ na muso dɔ ko Atulaye u bɛ ka ne dabali
ne ne cɛ ka di telefɔni na mais ni ne cɛ ye ne ye dɔrɔn a b'a fɔ ko kasa yɛrɛ dɔ de bɛ n nɔfɛ ko n bɛ nege bɔ a la pewu n yɛrɛ parfum fɛn fɛn ka di n bɛ k'a bɛɛ fiyɛ nka n bɛ se fɛn o fɛn na ka labɛn kɛ n bɛ k'o bɛɛ kɛ mais k'a b'a fɔ n'ale yɛrɛ de ye ne ye kaban n'a ye bo ye k'a bɛɛ ka kan n k'o fura filɛ nin karamɔgɔkɛ a ye ne lamɛn walahi suma walahi n'i y'a mɛn mɔrɛ yan nin de don ne bɛ balo min na ninnu de don ko i muso bannen i la walima i cɛ bannen i la ko i kasa ma da ninnu kɔrɔ parce que u b'a kɛ dabalijugukɛlaw bɛ yen fɛn dɔ bɛ yen nɔ turabuden b'a la walima dɔw bɛ yen kabatun b'a la ne yɛrɛ b'a ɲɛ dɔn n'u y'a sɛbɛn dilan sisan u bɛ taa don denmisɛnnin kelen ka bo kɛnɛ kɛ u bɛ taa don o la n'e tɔgɔ donn'o la sa cɛ in kɔni ma ne ye a n'a ye bo kɛnɛ a bɛɛ ye kelen i y'a faamu wa ne yɛrɛ bɛ se koyi nka n t'a ala deli ala ka kɛ o kɛbaa ye bilen nka n'a a ɲɔgɔnna dabali bɛ maa min nɔfɛ n bɛ yiri fila f'i ye a b'a b'i nɔfɛ pewu a fɔlɔ ye jumɛn ye k'i bɛ tɔmɔnɔ ɲini tɔmɔnɔ furabulu tɔmɔnɔ kelen kelen furabulu i b'a susu k'a d'a tigi ma a bɛ to k'a k'a koliji la k'a ko a bɛ ban a filanan i b'o dɔn o de ka farin ni min cogo dɔn hali n'a ko cɛ ma i sigi a cɛ b'a sigi o ye tiɲɛ ye dɛ ni sigiriba t'i bolo o dɔw wa nin ka du dun yala ka nin ye cogo min na yiri dɔ bɛ yen ko ba ngɔyɔ dɔw b'a fɔ ko sɛ ka ngɔyɔ i b'o gili ɲini k'a susu k'a mugu bɔ k'a kɛ koliji la k'i ko haramu de b'a la hali n'a sɔrɔ i kasa bɔ mɛ cɛ ye nun kɔrɔ walahi suma walahi a bɛ tila ka k'i fɛ parce que muso dɔw bɛ yen nɔ u ka furu tiɲɛni i b'a sababu dɔn wala ni muso bɛ sinji la den ma ni muso sinji tununa musoya la a bɛ hakɛ to ni sinji sera den musoya ma hali n'a den taara cɛla la a tɛ ko diya cɛ ye a kana daga cɛ sago kɛ muso y'a hakili to sinji la ne mamuso tun bɛ nin fɔ ne ko fini ɲɛnamakun dɔw bolo dɛ mais ko n'i bɛ sin di den ma k'a fɔ ko fini dɔ bila den duguyɔrɔ kan ni sinji tununa den duguyɔrɔ kan n'o kɛra denmuso ye hali n'a taara cɛla la hali n'a ye cɛ sago kɛ karamɔgɔkɛ ni problème b'a sɔrɔ a tɛ kɛ cɛ bolo muso o b'a sɔrɔ ale ye dakabana y'a cɛ ka ɲi a fa mais a bɛ cɛ sago bɛɛ kɛ mais a yɛrɛ tigɛ mɛ miriki mɔrɔkɔ min na dɛ o de ka di cɛ ɲɛ ka tɛmɛ a kan nin b'a kɛ mais n'i bɛ fɛ n'a b'i ka mɔgɔ la n'i bɛ fɛ a ka wuli i bɛ ba ngɔyɔ gili ɲini k'a susu k'a mugu bɔ k'a d'a ma a ka ko kelen o ye fila ye wana o ye ba ngɔyɔ gili n'i bɛ fɛ ka bɔ n'a bɛ cɛ la dun n'a bɛ cɛ la parce que a bɛ kɛ cɛ la cɛ o cɛ ni den ba sinji to ne cɛ ya kan i tɛ sa n'i ma cɛ ko problème kɛ mais yiri min b'a bɔ i la filɛ nin zɔn ye gili ne m'a f'i ye ko ne bɛ maaya dɔn wa n bɛ adamaden dɔn a fɔ nin de ma ko adamaden dɔnni n'a fɔra adamaden dɔnni o de ye nin ye quoi o ma tabu mɔgɔ caman t'a dɔn quoi ninnu de ye adamaden dɔnni ko dɔw de b'i sɔrɔ i bɛ taa baga mɔgɔw ma k'u y'i dabali k'a sɔrɔ i fa n'i ba y'i dabali i y'a faamu wa min cɛ mana sa bi dɔrɔn o t'a ɲɛɲini dɛ an ye dumuni dɔw de kɛ a y'a kɛ tan walima mana taa muso in fɛ yen kalani b'i minɛ kalani ko ye tiɲɛ ye fura bɛ yen mais kalani caman tɛ tiɲɛ koyi hakilila b'a la dɛ u bɛ min di sago kɛ e yɛrɛ mana s'a ma i ja tigɛlen bɛ s'a ma cɛya bɛ taa ka bɔ yen ani kalani dɔw kelen tɛ dɛ i y'a faamu wa ala k'an bɛɛ sababu o tuma na i bɛ hakili to nin na n'a bɛ cɛya min na n m'a fɔ ko a y'a lamɛn dɔ bɛ taa sini o cɛya salen kɔ ko n ko cɛya fura ye ko k'a wele ko zɔn ye o kɔ tɛ dɛ n ko n'a y'a sɔrɔ nin ye mɔgɔ sɔrɔ langari min b'a la parce que dɔw b'a fɔ i ye cɛya fura bɛɛ kɛ a ma sɔrɔ ni nin ye sababu y'a ye ko den ba sinji sera i dugu yɔrɔ ma cɛya fura bɛɛ kɛ i k'a bɛɛ kun a nɛgɛden bɛɛ kun kalo kelen kalo fila i bɛ segin i nɔ na ye mais i bɛ zɔn ye gili ɲini fɔlɔ k'a tobi k'i ko i ka taa continuer i tigɛra minnu ka fura la t'u ka furaw san i bɛ kɛnɛya a tula don ne de filɛ k'a d'i ma a tula ala ka maa ma don an tɛ bi heure jumɛn bɛ yen ɲininkali dɔw jaabi fɔli awɔ finikalala ko marché tɛ yen a bɛ maaɲɔ fara ɲini maaɲɔ fara yɔrɔ o bɛ sɔrɔ sisan dɛ kaba fara ala kaba fara a b'o ɲini nɔrɔnanba i y'a faamu kaba fara ni nɔrɔnanba ani kaba furabulu a b'a kɛ ta la k'a tobi a b'a ko n'a ye tile 3 a na fini kala a bɛ wasa hali ni muso don wa komi e ka umu ye taayiri awɔ ko umu ye taayiri i t'a dɔn ko hali ni muso don i b'o tɛ yan ala k'an bɛ sa hali ni muso ye tile 4 wala an ka taa n'a ye sala ɲininkali o fɔra koyi a ka ca
e presele do gribu burai don do e be boli émission nya ha wala anyana sister amta jumena do wa ko kilisi fa ka kilisi jumene du masa no nanda tai chife ne ko ngaka arabu tigi non tatoi ati so lu ko ne o fa yesa wa dana mawde kalabanji de kuma dogo abadon awa mawdu bada hey ayo to ino aka fege madia ki janga to la ngone ba ni ndo ko nyera beto ga o video de be sisa ato kalama ni dora na ka paji ko na sabe ne mamso de ko ako ale don dora me pumana ako maya maga yake no ngo maya maga ko no keramo an to ka karamo be fo lame kwa no ngo maya maga no be janne me ko ako muna no nga fara ko maya maga o de bi fura ke chew ko ya fam ko ya sa o ka ko muso fe ne muso ko ne muso maya maga muso fe o fe ika doniya dane ko fika fura ke chew ko no don tila o do de ay kilisi do dinema o kilisi de ne bina fo ne re bila mayo yo yoro ne fine do ka koro ngolo fine do nga furo ga jema ben ne de saka jigi ka biyo o tade ko tu bismillah an ko digi muhammad ke rasta ga jigi ka bi ni saka jigi ka bi ma dogo saka fulu cera ne karsa kana dogo cew cera ngana dogo muso cera ne ko ala ne ko akira ne ko am so ka tulu dilala ni ayo ke na fo ko am so wara to kartela ya fama ni ko muso ka tulu dilala ni walma aka dumini ka mine aka dumin to mine abana ta dumin to mine na celala ibi dumini mine o to bismillah an ko digi muhammad kala sala digi kavi ni sala digi kavi ma dogo sala kulcera bi ko muso to fa karsa na ka mine ngana dogo cew cera kana dogo muso cera ni muso bakile mo du kono billahi hal na e bogoto bi mo ko badu dalu yake ya fama dalu yake do to se to billa koy nga dalu bu ka ko ha numéro juma micro wa niya amena ne do ko ka amena ne do yalla ko volmute ya ni volmute dro ni volmute fe mbola anga bola wala wa so amina do ta sa ibina mo do ta tiktok la sa amu ka nyinga lo lame ya fam iyo fama bi hakil tola ako kofe ko yam suke dawlatigi wal ma jelu dongil dalaw ka ko ni artisu ga dongil ni artisu ga fe ni artisu tay artisi ikera francais ikera amerikeo ibi kay ñogon tay atule bi dalu dima alhamdulillah isido ya fama comme ne ko artiste sa nalo ma ba se qualité donc dalay ay ne misale de dina artiste sono ne ra mbega ke ne ta donc dalay wa fa tu bismillah clé bora feñ mambora kalo bora feñ mambora dolo bora feñ mambora angu ni muhammad bora feñ mambora ne karsa bora feñ mambora cew ka feñ mambora muso ka feñ mambora ne ko ala ne ko akira billahi kone ni bita jamana ni ni kiyere la naka de tika chaise sigi kera fa mo be sey gati so ne dum sana fitiri dum sana ma foi chen ni bi min di chen di awo ni bi min di chen di ni ngalo di mo koma no tikeri la tigana bi ka fly mene chen di halu masima udamila ne be dalu menu nge ba soro ne o yanga tulu barata la boya ne be mo ne rade ga tulu barabia ne dugu jara mbamu ne tulu mu yara te ne ti nashi mu ba de ne to nye na tulu ko na mo ni ya ke dron abike mo wado be no lu garse ga basa de yoro be to ma garse ga basa e wodo hal ni lay du tay ku bina ne ndama e to fe soro be
awo o de ko so ha ne bi feke ga bala mo wala ta miningi wati ka ni chika e wal ma don ba ka ni chika de ni to da be malu wa ko ya karto tilla du dafa ko kabi ni ngene e ta do garte ga sirim be ga fo iti so ya fa mo aga fo iti so ni ya fo ki ba ka le dro ati so bli mais ne bena kilisi dima so ma da fa bi to ko ke ala bi son o de na kai ala ka Mamadu afo ku kata Nubala. Ata. Firikelaw afo ku kata tamadin afo ku kata nyinikelaw yoro be nyinikelaw mi misigi mi tama ni daludi ay tule yere bakke ni duguje diga salu ko wo to bismillah ne bina bonnaka kata naka kata naka kasagi kana naka ne ko ala ne ko akira kilisi garsiga saraka nendo to bismillah ne bina bonnaka kata naka kata naka kasagi kana naka ne ko ala ne ko akira mais tuma dola mogo bi boy bi tika baraka yoro la e bi nyina ka fo so ki ba fo tu bismillah ne bora naka kana naka kana tan naka kasai ka tan naka ne ko ala ne ko akira ya fo moi kama okay hal na so tara tama yoro la ke ya fo ni ga ba ke sa ni wallahi billahi ni ke ni yake abike ya fama ala ka be so ala ka mama doga ngal be wa kala muso ka farki ala ka be so ma fariya kalte ka chaw mayra do ka fariya u danju nani ma do be nu du suka bo to ka sel daga kono jiduma dogo go du su balen bismillah dogo nyef la tigi mogo yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ ne mti siran dɛ nka ne yɛrɛ bi da ka miiri ni minnu ye o ye ɲɛfilatigi ye y'a faamu ne ti siran boli a bɛɛ ni kuranna cɛ ne bolo filɛ kuranna kan ne ti siran boli ye soma ye o doma ye o mori ye o ne ti siran ni si ye mais min da ka miiri ni min ye o suba ye ni yasoma y'i kɛlɛ ni yasoma y'i kɛlɛ ni taara an ka dugu la an ka dugu soma t'a dɔn ko yasoma y'i kɛlɛ nka ni yasubaw y'i kɛlɛ u bɛ dabila i la n'i taara yɔrɔ min na subaw b'a dɔn ko dɔ yan ko nin y'an ka mɔgɔ forotigi ye yɔrɔ dɔw bɛ to k'a fɔ ko ayatollah n'o dala ko dalilu ko ninnu de ye tiɲɛ mais u dan bɛ subaya la suba dun ye si mɔgɔ de ye ja n ko dalilu dɔ de b'a bolo min de ye mais a y'a lamɛn a ye jo faga ɲini jo faga an ko sɛbɛn na an ko seli fali kucala fabɛ mɔgɔw ko mortaba i y'a faamu wa mortaba kucala fabɛ mɔgɔw ka taa burukina olu b'o fɔ dɔw ko jo faga yirido an b'a fɔ ko segu fali bamakɔ yan nɔ k'a sɔrɔ an b'a fɔ segu ko seli fali n'i y'a yiri in sɔrɔ n'i sera k'a bɔ a bɔyɔrɔ la o don n'i ma se k'a bɔ a bɔyɔrɔ la n'i y'a san a bɔ mais tana b'a la ala ka Mamadu k'a tana in lamɛn muso laadatɔ n'o makara la a bɛ tiɲɛ wallahi suma wallahi ne bɛna dalilu min d'i ma nin ye ne halala ye nin dalilu in dira ne ma muso fɛ ko i tɔgɔma ta don a ko i tɔgɔma kun ye dilibamu ka mɔgɔ ye a ko a taatɔ bɔ a ka karamɔgɔ ye Dɔsɔrɔkɔbugu a ko kɔmɔtigiw ku taara kunbɛ sira la kɔmɔtigiw taara i tɔgɔma kunbɛ sira la kɔmɔtigi 4 k'u bɛna a janfa a ko a fa de tɔgɔ ye Umaru bamananw tun b'a fɔ a ma Filacɛkura a ko Filacɛkura taara ta ka bɔ kɔmɔtigi 4 cɛra ka na n'a ye so dugu jɛra min kɛ Filacɛkura ye kilisi nin d'a ma a ko a ye kilisi in di ne ma ne mamuso de ko ten a ko nin tɔgɔma ta i tɔgɔma de ye nin kilisi in di ne ma a ko i bɛ mun kɛ i bɛ jɔ fa ɲini seli fali ni somajugu ko k'a b'i ku tigɛ ni suba ko k'a tɛ fari la ni mɔrijugu k'a tɛ fari la walima jabanjugu k'a tɛ fari la i bɛ jɔ faga ɲini i b'a fɔ cogo min n'i ye jɔ faga sɔrɔ a kuru 3 walima kuru 4 n'i y'a sɔrɔ i b'a minɛ i bolo i b'a fɔ tu bisimilahi
jo fu jotigi fu ala ye jo fa ka jotigi fa dugukolo ye jo dun ka jotigi dun jo ma se ka fɛn ala la jotigi ma se ka fɛn ala la jo ma se ka fɛn dugukolo la jotigi ma se ka fɛn dugukolo la jo kana se ka fɛn na jotigi kana se ka fɛn na ne ko ala ne ko akira tu bismillah shuba fu shuya fu ala ye shuba fa ka shuya fa dugukolo shuba dun ka shuya dun shuba ma se ka fɛn ala shuya ma se ka fɛn ala shuba ma se ka fɛn dugukolo la shuya ma se ka fɛn dugukolo la shuba kana se ka fɛn na shuya kana se ka fɛn na ne ko ala ne ko akira tu bismillah dabal jugu fu dabal jugutigi fu ala ye dabal jugu fa ka dabal jugutigi fa dugukolo ye dabal jugu dun ka dabal jugutigi dun dabal jugu ma se ka fɛn ala la dabal jugutigi ma se ka fɛn ala la dabal jugu ma se ka fɛn dugukolo la dabal jugutigi ma se ka fɛn dugukolo la dabal jugu kana se ka fɛn na dabal jugutigi kana se ka fɛn na ne ko ala ne ko akira tu bismillah javan fu javan kala fu ala ye javan fa ka javan kala fa dugukolo javan du ka javan kala du javan ma se ka fɛn ala la javan kala ma se ka fɛn ala la javan ma se ka fɛn dugukolo la javan kala ma se ka fɛn dugukolo la javan kana se ka fɛn na javan kana se ka fɛn na ne ko ala ne ko akira ningala jo fakala walma yiri in tɔgɔ seri fali i k'a kala siɲɛ 7 i k'a tobi k'i ko tile 7 karamɔgɔkɛ u kana da u ka dalilu ma a fɔ a dɔn dugu bɛɛ kutigɛ mɔri don bilahi talahi i bɛ n den cɛ a ɲɛ kan n'i ye nin kɛ suba bɛ kini da i ka sɔli sanfɛ a tɛ se la ne tɛ courage min b'olu la ale tɛ passer la o tɛ to yen koyi ni suba kɛɲɛ nin na a b'i den ɲini n'a kɛɲɛ nin na a b'i ka giribu ɲini nka da i da yɔrɔ la dɛ ayatollah bɛ yen ne mamuso de tun bɛ denw furakɛ an ka dugu la n'a kun tɛ bilahi maa kun t'an ka yɔrɔ la dafɛla fɛ ne bɛ se ka den fitinin furakɛ mɛ ne mamuso ni den fitinin banna cogo cogo hali ni subaw b'a nɔfɛ n'i y'a i tɛgɛ d'a kan tu bisimilahi sulakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ a bɛ ŋanama a bɛ jigin duguma a bɛ ŋanama ne ko ala ne ko a kɛra nin kɛ tulu la i ka den salo n'a y'a sɔrɔ a bɛ suba bolo a suba bɛ b'o kɛ tu bisimilahi sulakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ a bɛ ŋanama a bɛ jigin duguma a bɛ ŋanama ko ala ne ko a kɛra nin kɛ tulu la i k'i den salo n'a y'a sɔrɔ u y'a bisi k'a tɛ se ka dumuni kɛ bilen i bɛ guala ɲini i bɛ guala dɔn fɛn ɲagaɲaga dɔ bɛ bɔ ji jukɔrɔ bosow b'a bɔ ji jukɔrɔ n'i y'a dɔn ko kako tɛ mɛ n'i taara marabagaw fɛ yen sabu guala i b'a dɔn mɛ e tɛna dɔ ta de sisan a ka kɔɔri parada yɔrɔ ninnu na musokɔrɔbaw b'a u bolo don a fɛn jɛman na ka sɔrɔ ka kɔɔri parada n'a ye i y'a faamu ka gese da n'a ye fɛn mugu jɛman dɔ don n'u ye den po ni subaw ye den po walima banajugu dɔ ye den po karamɔgɔkɛ i b'i bolo don o fɛn jɛman in na i b'a fɔ i y'a faamu tu bisimilahi sulakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ a bɛ ŋanama a bɛ jigin duguma a bɛ ŋanama ne ko ala ne ko a kɛra i b'i bolo don den nalo la k'a tereke k'a bɔ k'a jɔsi a kunjɛ la hali na den kirinkaralen don m'a fɔ a tɛ sa dɛ mɛ a bɛ wuli k'a sigi fɔlɔ ka ba ni fa nisɔndiya a bɛ sɔrɔ ka bɛn ni saya ye o b'a sɔrɔ i y'a don a nalo de la fɔlɔ i y'a fɔ den dɔw bɛ n'i ye sin d'u ma dɔrɔn u b'a sɛri ka bɔ karamɔgɔkɛ n'i ye nin k'a la a bɛ ban a ye filɛ tɛ i y'a fɔ wa ala k'an bɛ sɔn ala ka mamadu a ye titaw ɲɛsin ma n ka maa damadɔ ta n ka fɛ olu lamɛn asunala an ko an k'o to don wɛrɛ la n ka tɛmɛ n y'o fɔ a ye a bɛ selila ka kɔnɔ ji a bɛ to k'o de min awɔ an b'a fɛ hakili ka ja nin kalan ta waati in na n'i bɛ fɛ hakili ka ja i bɛ dugalen de ɲini i bɛ sanu kiri ka fara tan ni sa i b'a sɛbɛn ka siɲɛ 70 mɛ n'i b'a ko i k'a tereke dɛ i bɛ ji k'a kan k'a ko ka jɛ i bɛ jigin a la i b'a ko ka jɛ hali n'i b'i bolo da la kɔni i b'a ko ka taa mɛ kan'a tereke n'i y'a kɛ nɔnɔ la k'a min walima di hakili bɛ ja o fura o ka nɔgɔn ni muso bɛ kɔnɔ ta k'a bɛ tiɲɛ a bɛ fɔ o ma ko tonso ɲimi i y'a faamu gange kɔnɔdimi o muso tɛ kɔnɔ yɛrɛ ta mɛ tonso ɲimi de bɛ a bɛ ta a bɛ tiɲɛ a bɛ fali tonso ɲini fali tonso k'o sisi ɲindi kɔrɔ bɔgɔ ɲindi dɛ i y'a faamu dumuni delila ka fin min na yɔrɔ dumuyalaka dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ taa ɲindi san sugu la k'o ci o kɔ tɛ dɛ marakaw ka basi delila ka fin min na ne ko marakaw ka basi bamanan minnu bɛna fɔ ko maraka t'an ka dugu la e kɔ tɛ sa basi delila ka fin min na i b'o ɲindi kɔrɔ in de ɲini k'o susu k'o mugu bɔ fali tonso i b'a sisi k'o n'o mélange ɲɔgɔn na hali a tiga fara ni ɲɛ kelen n'a bilala muso kɔnɔ ni tonso ɲimi b'a la a bɛ ban ne y'a tila ko tɛ a y'a kɛ a bɛ kɛ a y'a kɛ n'i y'a kɛ hali a tiga fara ɲɛ kelen n'i y'a kɛ a bɛ ban
ayi k'a ka don n ka page kɔnɔ n'a donna dɔrɔn o kɔni o bɛ yen nɔ o video yɛrɛ ne y'a bila sisan nin y'a tile 3 ye maa 300,000 ni dɔɔnin de bɛ k'a lajɛ sisan an bɛ ka k'an million ma gɛn de la a ka don dɔrɔn a b'a ye. O don o live la an ye kalanso di ala ma dilan اللهم صل على سيدنا محمد الرفيع درجة الوجود مالك يوم الدين ندي يافو ينا عددو كمنا نبينا ننان والما وانا كمنا نبينا ننان يولل نو يولل من نرني كاننا مردم في أكشانه أتولى ما عددو دي وما عددو دوغات منك أبغى ما ورا ديني أو abana kilisi bɛɛ tɛ se ka kɛ tulu kelen na dɛ kilisi minnu ye siri ye ka n'olu ni manja ni fɛn kɛ garisɛgɛ kɛ kelen na min ye garisɛgɛ ye misaliya la kilisi minnu tɛ se ka kɛ tulu kelen na suruku dugutigi i y'a faamu jofu naka dugukolo ka kɔrɔ tinba ye sanu karafe ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sanu karafe o ye min ye ni dunuyamuso kelen don ka dilan tigɛ dunuyakɛ la sisan awɔ n'a bɛ fɛ a minɛ k'a ta ye a bɛ sin ka situlu ɲini ten a b'a fɔ tu bisimila ye sanu karafe wari karafe nɛgɛfin karafe ne y'o di numukɛ 100 ma k'u k'a fa u y'a fa k'a di ne ma ne y'o don sokɛ 100 da la ni sokɛ 100 ma se ka ne kɛɲɛ karisa kana se ka ne kɛɲɛ ne ko ala ne k'a kira ni ye nin tulu in mun hali ni dunyamuso kelen don ka dilan tigɛ la a bɛ sɔn fɔli a ka sogolo kana sini n y'a ka dalilu d'a ma a k'a kɛ a kana na yan dɛ a faamuna Mamadu ɲininkali min fɔra y'a mɛn wa baasi tɛ ale bɛ ka page bɛɛ de suit ka taa ya kafi o de don ale ye min ye yɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ ka kafi jate dɔrɔn ko i bɛ sɔrɔ kafi ye tanganikɛla de k'a sɔrɔ kafi yɛrɛ ye ka adamaden wasa ko bɛɛ la ni ne yɛrɛ nisɔndiyara mɔgɔ kɔrɔ ko ne bɛ fɛ ka baarabaden k'i ye moriya la ne b'a fɔ k'i ka misi san n'i ye misi san dɔrɔn ne bɛ kafi k'i ye n'i ye kafi kɛ dɔrɔn ala bɛ sɔn mɛ mɔgɔ bɛ kafi dɔn ni min ye n'i y'a kɛ dafi dɔ tangana dɔ tiɲɛ tɛ o t'a kɔrɔ dɔ yɛrɛ kafi yɛrɛ ne ka alamina saraha bɛ ka baara kafi de la ne bɛ ka alamina saraha min baara 200 ni ta in kafi de la i bɛ ko ko la ko masaya ta o de ye kafi ye ni i ni jugu bɛ ɲɔgɔn na ka masaya ta i jugu kan ni ɲu bɛ ɲɔgɔn na ka masaya ta i ɲi kan o de bɛ wele ko kafi k'i wasa kafi yɛrɛ kɔrɔ ye ka adamaden wasa ni wasara ka ban mun wɛrɛ bɛ yen n ko e ka laɲini bɛɛ kun ye wasa ye o de la kafi ye sɔrɔ ye kafi ye tangana ye mɛ n'i bɛna kɛ tangana ye o ye 12 ni 321 i b'a wuru de la y'a kafi 12 ni 321 a bɛ fɔ o ma adadu aksabi i y'a faamu o y'a tangana sira ye voilà o y'a tangana sira ye ɔ mɛ n'i bɛna kɛ garisɛgɛ sira ye jalibu sira ye o n'o sira tɛ kelen ala k'an bɛ sɔn an ka taa an bɛna jɔ sa dɛ heure bɛ ka se 23 heures sera an bɛna i ka mɔgɔ dɔw ta de donc parce que an kun ye muso ka denko in kɛ ale tun ko gange kɔnɔdimi ni gange kɔnɔdimi don a dɔ de fana y'o bila ka voilà gange kɔnɔdimi tonsoɲimi olu tɛ fɛn kelen ye dɛ e bɛ k'a ta wa e bɛ k'a ɲɛsin ma wala k'a ɲɛsin ma gange kɔnɔdimi n'o bɛ muso la a bɛ zɛrɛ nin jɛ gili de ɲini zɛrɛ nin jɛ gili min ɲɛsin kɔrɔ fɛ a b'a ɲini k'a bɔgɔ fara bɔ a kan n'a y'a mugu sɔrɔ a b'a kɛ nɔnɔ na k'a min yɔrɔ muso dɔw b'u kale dɔw ye ko karisa e bɛ sa e tɛ den wolo nka cɛ n'a y'a kɛ dɔrɔn a bɛ den wolo a b'a kɛ nɔnɔ na k'a min zɛrɛ nin jɛ gili mɛ u b'a fɔ a ma ko sanji gili ni san bɛna kɔrɔ fɛ o de ye sanji gili ye min ɲɛsin kɔrɔ fɛ n'a y'o sɔrɔ a b'a bɔgɔ fara bɔ a la n'a ye bɔgɔ fara bɔ a la a bɛ kɛ a mugu n'a y'a kɛ nɔnɔ na k'a min a bɛ den wolo voilà a tora ka na est ce que ne bolo bɛ nin yɔrɔ kan an t'a sɔrɔ dɛ a bila dɔ in na ma o de k'a ta kana wolomani kɛ dɛ to ka ta ka taa fɛ tuma dɔw la minnu ka bɔnni de ka ca dɛ olu de b'i dɔ ninnu ta gosi ka jigin i bɛ dɔw ye fo duguma tuma dɔw la o b'a sɔrɔ olu ka demande kɛlen mɛna i y'a faamu abonné caya de b'o kɛ quoi a ta joona i ka dɔ fara n'i y'a ta tuma na i bɛ dɔ fara volume kan minnu b'an kɔ u ka ɲininkali kɛ sɔnna mina
ne ko ka bomari do charger la adona na abokana madame Kone mantu ko bismillah Assalamu alaikum wa alaikum salam tullah Amadu Ablanna ambala tano okay la doni wasa sodo ko bastila foli jarani ko sobe anika afo mo na ko mo suru dirita alhamdulillah ko mo na kle kala de alhamdulillah faida wa ne bo ko tamana ga keren na so dirita ga kle kala ki alhamdulillah jarani ale shura suru dirita de bo ko bulo ngana so na tita bo bo e zo san na la subhanahu inshallah na la subhanahu ami do ke halta ala ki na goro mia ala ka ma taw me goro ya rabbi nga fe bu ka dia nga a selfie ni bu ka dia amina selfie ni be yawa ale bi ngira taw bi ka donya la te e mani ke te ka la te anyero inshallah ay girma yere de mia ala ka kala mo mani ya rabbi ala kira ko so sallallahu alaihi wasallam ala ka na ko shi inshallah wali jaraji ala ka mamadu ko ni mbo dia inshallah jaraji wali jaraji ba Neta kaya. Nasi ka boti to kono de. Telefoni mbo dro ka dia abo. Iwa do. Ngai ne radi kira fa. Odo bi no. Yoro ni famu ya do so sta ka kuma do fo. Kuma do fi ti fo ere ai. Kuma do bi ti fo ere zoga. Kuma do bi ti fo kwa. Ni famu ya so sta ka kuma do to ni mo do dro ba be fo. No bi na fo dro ba ti ge. Ni mo yoro fam dro agu la yoro ni aka kuma do to isisa wa alaikum salam tumela ka do ta to bismillah mba alhamdulillah bashi fo itana alhamdulillah Allah to mawludi ya rabbi ala kira koson ya rabbi ala do ba to jelo bela amin sallallahu Muhammad wa ali Muhammad bismillah ani maulidi ya ko da lawani da kuma na so waduka ga se wannan ne nan ne ko puja se Allah ya ko to be mo se ga wa ni wa na ko wa ha te na ko no to ga da na ti ala na ti la cosa la sua con lei. Cosa beh? Quando che ni wani maso dalam da ku to har na mu wani masala. Ai ba ku ga tige na warma. Allah. Merci. Assalamu alaikum. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam. Karam wani so. Aba so. Okay. Ba. Mo wane mun so an yallo de femina. Bi lame. Ni kama ngushi kwa numa ya famu kan ne dina bi fa fla we ka kama bo. Kuma be mi yele levu me ba yi kuma fota ti ta fa ni na so ni fendo ala ka ko. Bi to lame na. Kilisi do be no ibo data kilisi flene so tu bismillah mugufa kolo tugu fasa tugu senatu meni awolo to wolo tu ebi ni ke tulula me ebi malo fara de ni malo fara ibo nyini ni malo fara soro sisa ibo mugubo ka situlu kala
sɔrɔ ka nin kilisi in fɔ a la tu bisimilahi mugu fa kolo tugu wolo tugu fasa tugu sɛmɛ tugu miniyan wolo toto wolo tu bisimilahi mugu fa kolo tugu wolo tugu fasa tugu sɛmɛ tugu miniyan wolo toto wolo a kɛra dimi kalite o kalite n'i y'a mun a ka ca ala fɛ ala b'i yɔrɔ filɛ n'i m'a faamu nin na sa i bɛ taa don n ka YouTube kɔnɔ ne tɛ n bɛ segin a kan yan bilen dɛ Ibu yafatigi an bɛna jɔ sɔɔni dimanche de la n'ala ye dimanche jira an na an bɛ mɔgɔ caman ta mɔgɔ k'u fɛrɛ kɔ dimanche kɔnɔ dimanche kɔnɔna kuma tɛ janya kosɛbɛ an bɛ mɔgɔw yɛrɛ de ta kosɛbɛ salamu aleykum n'ala y'o jira an na salamu aleykum. Aleykum salaam barakatuh. Ba. Ake so da ni to na ka na yi ka yi ko kuma ko ni sabaki ba be ji ko ko ji ko na. Ha? Ni ani ko sala ni ko na ka na yi ko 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 ko. Ni saban ko ba be ji ko ko ni da na la ban to la ni se ga ko ba ko sa me ta ji. Aiwa. Segin ka kɔni ma nɔgɔ an ma mɛn musokɔrɔbaya kama an na segin a kan ye ne ne kɔni tɛmɛna min ka live la ka ban i bɛ don YouTube de la sisan ka taa lamɛn mɛ a kama suruku tɔmɔnɔ gili ani giliki gili suruku tɔmɔnɔ gili ani giliki gili n'i bɛ sibiri de da la o de la ko gili saba tɛ dɛ ɲɛ bɛ jamu min na jawara hakili la o de b'a la o ye maraka ye marakaw yɔrɔ ni ne ye n ka bamanankan ninnu daminɛ marakaw de bɛ ne ka bamanankan ninnu yɛlɛma an fɛ bamanankan la ni de ye sibiri ye quoi i bolongɔni kɛlen ye tan nɔ bamanankan la an b'a fɔ ma ko sibiri i y'a faamu o janya kisa i bɛ yiri de tigɛ ka bɛn n'o ye o b'o den saba de ɲini yiri in kelen kelen bɛɛ la k'a bila ji la tile 7 n'a ye tile 7 kɛ i b'a soli k'i ko tile 7 karamɔgɔkɛ a bɛ mɔgɔ bɔ ko caman na nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ nka ni nɛgɛ min kɛra mobili ɲɛfɛ baari ye o kari man di ala k'an bɛ sɔn a ma kafe yan an tilala ka ban ɛri siran ayi nin tɛ min ayi nin tɛ min ta ye nin tɛ min ta ye fura min ta ninnu man ca ne ka kow la parce que olu ye bana furako ninnu ye an ka bana furako ninnu man ca kosɛbɛ ne fa ye pharmacopée ye ne binakaw ye pharmacopée ye n tɛ don pharmacopée kow kɔnɔ ala k'an bɛ sɔrɔ Mamadu n tugu tile n bɛna dugawu kɛ n ka bɛ taa yen bila ye n'ala ye dimanche jira an na an b'a kanu ka mɔgɔ caman ta ka adamadenw ka hakililaw ɲininkali kɛ o la kosɛbɛ kosɛbɛ inshallah ayatulayi don n b'aw fo n bɛ dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ a dala ala fɛ sijan ni kɛnɛya laban ko ɲuman ala k'a d'an ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲɛ an karamɔgɔ Seydi Sharif Usman Madani Haidara hafidhahullah ala k'a n'a kɔlɔsi sijan ni kɛnɛya laban ko ɲuman ala k'a d'an n'a ka denbaya ma ala k'a d'an n'a ka denbaya ma ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka laɲiniw sabati ala ka garisɛgɛw fɔni ala k'an laban ye kira n'a su dunko kɔsɔn sallallahu alaihi wa sallam salim an bɛ bisu nata bila yan